ciden ko mogo min be dumuni ke sanu minanna warije mina ibe dumuni ka kono be miya kono ko nunun tigla mo ba ke ka jahannaba ta suma de sama ka do kono awa nim fana yode cinya dogola aben nafa soro cinya dogoli la ba ke ka jahannaba ta suma de awa sama ka do kono hadisa do nana ciden ko salasatu ako mogo sababe la yukallimuhumullah yawmal qiyamah do alate kuma ufe ni nema kuma wala yanjuru ilayhim alate lajjali ke katuma ni nema lajjaliye wala yujakihim ala tutanu wala huma jabu alim la jababu ye mumbu ladumi a shehu jani mogo min furulla na ye jene ke chokorba jene ke la o maliku kajabu ani maralikela galuntigala wa ailul mustakbir ani fantanyire bonya baga nunu fana fora hadisa wure kono bon kasiri ya nati munna pour kan ninu fana tawsiri ye ka fo min fule ni nyani ala ko la jaba ala to kuma nyogonya nunu ala to kuma nyogonya yo mali khiyama do ala to e wa utanu la jaba buye la jaba mina dimina do wala mogo min nyet nya dogo bagiru yakama doro me e ma tinya dogo ko parce que ni nyet nya bangen na folo do be mankala e ma tinya dogo ko parce que nyinye tinya dogo mbe na folo do soro ma tinya dogo no ye eta e kasara woye antemina aya minna derisu temene danga be eka ala bi ge ka bo kan ne mala dangali kala be bi danga ni fulana ni mo mi nye tinya dogo jian na fa dore kama ni nye tinya bange ni na folo mbe mankala o ni nye tinya dogo mbe ni na folo soro ni nye tinya dogo mbe daraja soro ni nye tinya dogo mbe tonka palasila me ni nya bange nunu bebe mankenna e fana ye tinya dogo ni ninde ni la jabaw be edeka kibariyala ni la jabaw be edeka kibariyala donc ala kan kisala kan tanga ala ya be sarafo qur'ana kono o ni mogo mi mafura be faranyoka fura farale ne fura ka faranyoka ya tinya dogora adogora nafa kama fana adogora nafa kama me hada mande bi fana ebe tinya fode me ek fana ye tinya info yoro me ya fo ni tinya antene tinya nafa de ni o tinya antene ni o tinya nafa tente tinya info o fana be bunu semino fana ko sara kera yoro juma qur'ana kono ko nimbe sara be qur'ana kono ko tigi fana sara fora qur'ana kono man kana yuridu al hayata dunya وجينتها نوفي إليهم آمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون مغم فنا يتشنا بانغدي جيا انتري دي كما جيا نفا دي كما اكا سرابي وآية كون سورة هود الله من كان يريد الحياة الدنيا وجينتها نوفي إليهم آمالهم فيها وهم لا يبخسون ala ko ni mogo ni dina ko e ka bato ni dina ko e ya ke jinya masiri de kama jinya nafa de kama ni jinya masiri de kama ala ko nunun tigila mogo mbu ka sarat dafa ka duma jinya kono yante foyi na kasala mais nunun tigila mogo foyi tu yella gara ni tasumate mogo be se ka jinya dogo jinya nafa kama wote yawa ayu kolosi de mogo sabade do ante mina minna ye cinya dogo doro bagiluya ama bange ante mina la udrisu ayala suratul baqara kono fulan aye cinya dogo ko fula de kama cinya aye ko fula de faranyon ka cinya dogora me cinya dogo kunye jinya nafa soroli de kama o de sarafulen ni ninte mo fulana wa mo sabana ale ye cinya fo ka bange de me amake ala kama koy cinya yimbangera jiyan nafa dore soroli kama ore sarabe suratu huda kono min fana bi kabbato ni kacinya ko ni feun kede dresu be kede cinya jalambe fode pour e fana ka jamade soro e ka dode e fana ka tanude turu e ka jinya palasu dore soro mo min fana be cinya bange jiyan nafa kama jiyan antere kama e fana ka sarabe suratu hudu ka ayala ala ko mo munum bu ka ko ke ka ala ko ka bato ke
jinya de kama jinya masiri de kama nunun tigila mo ne ala ba ka saraw dafa ka dama jinya kono ya me akado la gara sarata u bolo yede nunun tigila mo de do uye bato munun ke uye koko ke jinya kono ne ba beciya u ka bato nu ka fokke ta beciya leno foi tu ye la gara ni tasumate balmo ala ka dusun kala shi kanye ala kana nyen ni mo sabe mbe ala kana nyen nunun cela ala kan kisala kantanga أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار أولئك ala ko nunun tigila mo fule nin cinya dogolaw ulaika allazina astaraw dalalata bil huda nunun de ewa filike ka kanda ke ka filisa kana yiruma ka kanda ke komi songo ka filisa ka kanda bo bolo ka filisa kana uyerema mana nunun de kanda fale filila wal ajaba bil maghfirati uye ewa yafa alaka junwu yafa fana fare janga katala ni ko min ke ni be alaka junwu yafa toy ibe alaka junwu yafa soro uyo toy kata koke ko min be alaka la jabal la suma fama asbarahum ala nari munye nunu sabali tasuma korode mana hada made ni sabarila ko kaka ke ko min bi la se tasuma ma abe ko mi sabarila tasuma koro munye nunu sabali tasumaka e yere bado e be barala bara mimbe illa se tasuma de la e ba ke ka sabalo ka fana ka sabato ka fana ala kaba ala ya alla kabako ila munye ni la sabali tasumaka de parce que bara mimbe illa se tasuma man ni e sabarila ka abe ko mi sabarila tasuma de ka e yere yado cinya dogo jiyan nafa kama jiyan tero kama billa se tasuma mirre abilla se tasuma dema munyo o sabari munye e sabali oka ni sabari la ko e sabari la tasuma ka donc ni mo min fana sabari la tasuma ka tasuma ba ke ka jana sabali ba koro an kan ka kaba ko tigla uma man ka kaba ko tigla kaba kon kan ka tigla an ka kaba ko munye e sabali tasuma ka ko min billa se tasuma ma e boka ita bila fana ite yelema ka bola munye e sabali tasuma koro ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد ذلك كهيدة الله غدا كوت ني الله يتشيا دوغلا نونو فلده الله يتشيا دوغلا منو فوسيسا كوكا صرفو بأن الله نزل الكتاب بالحق الله ينفو منا parce que ala ye qur'ana jige ay kitabu jigiti ni cinyade ala ma ka kitabu jige mo ko kala ka to ka munu dereso la de aka munu kituba ka sawabate se ka fo aka munu fatawa ka sawabate se ka fo kitabu ma jigo kare ni ya ala ye tinya dogola wulda jaragi ku lagosi ko ka sarafu de pijian kono ya asabahu ye minye bi anna allaha najala alkitaba bil haqqi ala ye kitabu jigni tinyade kitabu jigrani tinyade kitabu ma jigni ngalon de kitabu jigrani tinyade fo tinyande ka bange fo tinyande ka bange tinyai mbangele koso de e tinya dogolade ni ala yi fo kila goshi ki ka sarafo awa abo chogo kelena ni mogo bet tinya de bange fana utanunendo ala fe uno shemin ko rahimahullah ako tinya dogolaw magan kutu jugu sabatira tinya dogolaw la ako nyona magan kutu nyuma be tinya bange kelaw fanaye mogo fana be tinya de bange tanuni be de be fanaye ala kasara de buye ala be en nema de bebe dawude ke e do nyuma bebe dawke ala ka do nyuma bebe dawke la do bebe dawke ciiden ka hari sado nana hari ni jegaw be baji kono ube aya ala ya fa deli cinya bange bagay hari jegaw baji kono ube ala ya fa deli cinya bange bagay
donc ala ye kitabu jigini tinyande wa innal ladina aqtarafu fil kitab mo munu nye nyogon soso kitabu inna la fi shiqaqin ba'id ulube sosoli min tinya kajade munu nye nyogon soso kitabu inna ube ewa sosoli la fi shiqaqi ube sosoli min tinya kajade shiqaqi yede mina shiqqi ebe ifa tinya bifa ebi fa kanda bifa شغاغي النندي ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. ni aya fana jigi sababu tumami mu'minu unale madina ala yunya mariya kunye si baitul maqdis ma kasalli baitul maqdis ayunya mara kunye si baitul maqdis ma kasalli o kofe kalo damado alu yelema ku kunye si alikabama ninkele agele yara kitabe dunke udoka agele yara kitabe dunke uka ani silama udo mankani kuma mise chayara la donc ala ni aya jigi ka fo bato yire haqiqa ni bato timale nyumaya dafale ani nyumaya minkeli timale ndo o tenyesi kinyesi ni yoroma kasali bato to dronyo nyumaya keli dafale to dronyo ala bina ko do fo ni mugo mimbo o ko ke ede ye ala bato lay ede ye nyumanke lay nyumanke te konki nyesi ni yoroma dron kasali nyumanke to droye nyumanke li yede ni ala ye mununke sariya wi hada madenka ni ya wuluke nyumanke li yode me nyumanke li te den kinyesi ni yoroma dron kasali abana nyumanke li to yede nyumanke li ala ye mununke sariya ika uluke ika fota ne ka keta kabbe ala ka sariya uma wode nyumanke li ninde ko sala koya ako laysal birra bato tere antu wallu ujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib aw kawunye shi tile bonyoro la doro obe akanye shi tile bonyoro la kombe ala bato ote bato yede ote nyuma ya yire haqiqa koy wa laysa fil lujumi tawajjuh ila jihati min al-mashriq wal maghrib birrun wala ta'atu neki nyesi tile boyoro la obe neki nyesi tile binyoro la doro ninte komi koybe nyuman la ninte komi koybe bato la foro illa mu yakuna ani amrillahi wa sarahi na ya sori kanye silin te alaka nyamaru kanka ate alaka sariyaka ite wole ko bato kala koy ka fo ne jora nyinyesi tile bonyorola obe njora nyinyesi tile binyorola ka sura mabbe alaka nyamaru kanna amabbe alaka sariyama ote bato yo ote nyumaye kodi atola ko laysa albirra أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله اليوم الآخر الآية كما قال في الأداه نبكم إن ألا يفل هي قولا ولهدايا أن هديوا كقولا لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم ألا قوك هديوا أكل يوم وسغن جريت سيالما قوي abe hadiyanu le yaw fagani dusugun kala simini o de be sha alama wala hada madem fana ni nyeshi e watile bonyoro la
i nyesi tile bin yorola ni dusukun makalasi alay ika iye nyesi ni min ke koroma ani tile bima amake alaka nyamaru kanka amake alaka sariaka bato te koy bato yeda kabbe alatama alaka nyamaru ka alaka saria ni bato min be na umma dusukun kalasira alay o de tokoy bato sawri ko walakin albirra man amana billahi aya qala hadhihi anwa'u albirru kulluhu ako baton noniya be fule hera noniya be fule fengo fenye hera koye ako noniya be fule ni aya kono wa sadaqa rahimahullah bun kasir ko aye tinya fo alaka nema fa inna man intasafa bi hajil ayati ni jogo munum be ni aya kono mankutu munum be ni aya kono ni mogo mankutura nu ye usabatrila faqari dagala fi uray al-islam kullaha idonna silamiya ka jurubela ni mankutu sabatira mogo la idonna silamiya ka jurubela wa qaja bi majami li ghairi kullihi iye hera be faranyogon ka hera be mina afolo emunye wa huwa al-imanu billahi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir limana jonse woro dobe nina folo yemunye ko munum be ni aya kono ni mogo magan kutura nuye iye hera be fara nyogon ka kamina idonna silamiya akanya marukanna kanyuma be kono folo jumaye limaniya wa huwa al-imanu billahi wa annahu la ilaha illa huwa woyede kallimanani alay wode ato ko man amana billahi bato yede hera yede ni mogo millimanani alay nan ko kallimanani alay abe ko damado nyini fe ko nani folo al-imanu bi wujudihi limanana ye ko alabe parce que abe hada madon do bolo alate limanana ye ko alabe kele fulanna al-imanu bi rububiyyatihi limanana ye ko alade damfembe da akelempe ani foyi majje ka damfe unda ikalli manani ninye fula sabanna al-imanu bi uluhiyatihi dara la kobbato fenshite min kabbato yiciani ala kelempe ute nanina al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi ikadala ko togo nyuma umbe alala mankuto nyuma umbala ayere ye togo munun sabata yerela aka qur'ana kono aye togo munun sabata yerela aka ciden ka sunna sahalena aye mankuto munun sabata yerela aka qur'ana kono aye mankuto munun sabata yerela aka hadisa ciden ka salen kono ikadda nunu fanala ikalli manani nunu ye donc ninde ye kalli manani alay ahadai ninde wal yawmil akhir aw ikalli manani dollaban fanaye ni ko kalli manani dollabai shaykhul islam ibn taymiyyah ko ako kalli manani dollabai ayata depinni borila kaburu nyanamaya lagara nyanamaya arijanna jahannaba mijanu baragafew feseliu nyininkaliu kaddan nimbela nimbele to ko dollaban ka ko depini hadamade malakul mautu nana ko abin nimbo ko munumbe passé o kono ni nimbora ewa ka kaburu shigili ani ewa yomale kamado ani arjanna ani jahannaba baragafew mijanu feseli siratu ko beke qiyama keneka kada abela wal yawmil akhir walli manani dollaban fanayi wal malaikati walli manani alaka malikawiye malikaw alam khaybi dan fewnde do antuye ikalli manani malikaw ya jumlatan wa tafsila li malikaw ka gorobali be fengo fenye malikaw de jumla ikalli manana peye tafsila iye malika munun togodo ku ka barado ikalli mananuye jibril amba ale togodo ale ka bare munye ka cidenya ka mina ewa ka cimina alama kana di cidewma ka wahu mina alama kana di cidewma atogo ye jibril ale ka bara ni min kayila
atogode min kaila akabarai munye minye ewa sanji ko ani fale fe kibariya ode bale bolo ambe limana na toye ala ye bara min kai fana limana den do noye Israfil ambe limana nai malikare do atogode Israfil ale ka barai munye buru finyeli ka jinya wuli ani ka buru finye kiyama ka jo ode ya le fana ka barai fe ewa hada madon kanyana ma kabo na ye buru fi hada madon kanyana ma kabo kaburu kono kana to ya makene ka Israfil ka bara yo ode malakul maut sayam malikia ambelli mana to ode malakul maut ode be suratu sajada ko to go min be fo ko anjarailu israiliyati de do a to go malakul maut sayam malikia ambelli mana nay kadda fanala ale ka bare munye fi ngo fenye nima fende ale de bi nimina ambe ni mala ni nunu malikiya malika namba togodo amba barado ambe limana nay malikiya munun fanantu togodo antu barado ambe limana nu ye jumlata gurbali kallimana ni malikiya jumlatan wa tafsila ala kaddam findo antu ye ube khaybu de la ya la ya asuna allah ma amrahu ni ala unyamara ni mi yobore ko ta ala soso ala yuda kabon noro de la utemmi ute dumunike ambel imanania kalli manani nununye wali kitab jinshi de do wali kitab ani kitabu jigilaw e kalli mananu fanaye ciiden ciide cira alay nabnuma ci alay kitabu do jigaka aw amba wadda ambel limanani kadda alaka kitabu jigilaw na jumlata wa tafsila gorobali alaka kitabu jigina limanana be waye jumlata tafsila tawreta an allimana na jigna Musa ka injila allimana na ajigna Isa ka sufuhi ibrahima allimana noy jabura allimana na ajigna Dauda ka sufuhi Musa allimana na ajigna Musa ka qur'ana allimana na ajigna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam jumlata wa tafsila ciden cide be alay kitabu do jigi kanama allimana na be ambe kitabu munundo allimana na kitabu jigle munundo allimana nuye ante kitabu jigle munundo allimana na be kallimana ni alaka kitabu jigle unye wan nabiyina anu ullimana ni ani kallimana ni nabinyuma uye jumlata wa tafsila nabinyuma be limana na gorobale alaye mugo ken nabinyuma de alaye ciden cide ci ikallimana na beye gorobalila ibe munundo ikallimana na alaye mugo ni duru nyogona de fo qur'ana kono allimana ndo ni uye nabi nyuma mugo ni duru cide mugo ni duru min fora qur'ana kono ikallimana nuye cide munun togo mafuye nabi nyuma munun togo mafuye kallimana na be on nabiyina wa tal mala la hubbihi aw nintigila mugo kafara nununka aya kan nafolo fana di kasur nafolo kanu babolo ay akhrajahu wa huwa muhibbul lahu raqibu fihi aya kan nafolo bo kasadagati kasur nafolo in kadai kasur nafolo in kadai yere aya bo kasadagati anana bukhari muslimu kono abi hurata ka hadisa afdalu sadaqati anta saddaqa wa anta sahihun ta'ammalu liqina wa taqsa al-faqra ciden ko saragatu nyumaye jumaye ika saragati bon wakati minni kene yaleno ibi katani fulala ifari koro kene yaleno ibe mimbo ikan na fulo la wakati ka saragati ani wakati minni e yere kortole mbala na fulo kanu bilay bafe kan na fulo faranyon ka kachaya ibolo inin kene yaleno ani wakati minni ndalembe na fulo ka ibafe kan na fulo nyini ka faranyon ka o wakati ibe mimbo ka di saragati la ciden ko de baraje kapo parce que ni wakati saragati bo aka gele de wakati minni hada madan yere na fulo kadi e yere en nin ka kene na fulo kadi yere e ba fo ka ke setige ibe sira fantanyaye o wakati ibe na fulo mimbo ka kara la ka saragati o de kausa saragati be parce que ni mbayira in nin karila yere de ni nya ni mbayira iye ala ka sara iyo de bilan na fulo nyene yorola o de ato ayawre la ko
ويطعمون الطعام لحبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا على يجون يموتن على قولوا دي دون وبو مغو لا دموني لا وبي فانتو لا دموني لا وبي ويطعمون الطعام لحبه وبي دموني لا دموني مغو لا كاسرو دموني بي بالو من نو با بو بالو ين كانو بو يرلا ويري بي بالو ين في نو با بو كادي جوما مسكينا وبا بو كادي مسكينه وما ويتيما وبا بو كادي اليتيم وما واسيرا وبا بو كادي مغو من اليوم منو من الله جهدولا انما نتيمكم لوجه الله awa nu yu kan na folo balo in na fakatite balo in kanu bu yere la u yere be balo min fe bode ka di fantaw ni yatime ma balo in na fakati to fana boto fana u ba fu har nu dama fu u kalla fu inna e wallahi hala bayira ewa an fule ka alla dumuni minna inna ma nutimukum li wajhi llahi an nyawla dumuni ala de kama da koy ala nyida kama ala jati kama an yalla dumuni ala de kama koy la nuridu minkum jaza wala sukura ante saranyina fu ante barkata nyina fu saragati bola nyuma nyire ninde alebe hinna fantaw ma be nyuma ke ate saranyini fe ate barkata nyini fe iya tanu ima tanu makosi tala iya barkata ima barkata makosi parce que ala ya ke ala de kama make ala ka jonyuma ko Allah ala fule ninde mais anta ni mogo ni ewa amba fo mogo mina ko date shiki ubo tigla mogo de nyini ka nyuman ka ye parce que ninya nyuman ke ninye abeta tanu mogo nyana abeta fo ube nyuman ko ode me emin damina lendo ute nyuman ke yede har na bal masru ye eta tasoro ko parce que ete tafo ebi dadi ala de abe nyuman min ke ebi dadi la etafo nyuman min be me ulu be teliya ko de ke parce que ulu be tanu ni nyini de la be ka fo nyugona te be ka fo fonnan siri de do be ka fo ayake beye o de kadi alay mais ala ka jonyuman kala halafule ale be dumuni la dumuni le dan dumuni mina abe balo di mugoma balo in kanu ba yirela abata ka di mugoma ni akalla hala ba sage ka fo masara nyina ufe mabarka da nyina ufe iya nyuman ka ya makotala ima nyuman ka makotala iya barka da makotala iya tanu makotala ma tanu amake yo ayake alade alaka jonyuma ni nunu de sarakati bonyuma ni nunu de wori ato doni ko mugomi sheikhul islam bunte mi ako mugomi ni eye sarakati boka di mugoma iko karasa duawu kinye ako mugomo be sarakati boka di fantaw makasagi ka duawu nyinu fe ako ibora ni ayako sheikhul islam bunte mi ako ibora ni ayako no de ni aya ala ko de ube dumuni la dumuni ubafu ante saranyina fe ante barka da nyina fe mais ni mugo minye mugo so iko duawu kinye ye saranyina fe iye duawu minyina fe ye sarade akoy be bonni aya kono amma fo ye haramu ke ka sarakati cinyane de doni ke baw do ko yera bi ka sarakati baraji yere cinya me bunte me akoy borani aya kono wodi ato ko am bayi setu ni alebe aka jomuso ci ko ka ta sarakati dimimma na ye sarakati dama ba fo inni tara ni sarakati ndama kanana folode ijo abe do min kinye iki hakilito do na kana fonye ni am bayi setu ka ci den tara mo min so abi ma kono de niye do min kai na an ba shi tu bafu ya dama bafo an ba shi tu bafu aye do juman fo ci dai be do yin fa an ba shi tu ye an ba shi tu fana bo do nyogo na ke fantanye ko pasikale ba fa ka sarat da falen soro lagara ale ta fa ka foi do ka sar la jinya ya nan ba shi tu ye fantam min so har niye do min kai abo nyogo na kiye de ki ka duwa nyona saraila akana tabu ale ka barajila aya wore kuna la kon lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibuna ala ko hada made ite se ka nyuma yadda falen sura bara mo nyuma ani nyuma kela dafalew ko ite se ka ye ulu chela bara fo yikan na folo den na fakati na folo min kada wire lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibuna aw tishika nyuma yadda falen sura bada
ate se ka bato dafalen sura bada fo akan nafagatili ke nafolo de nafagati nafolo munun kada wire bun kasirti wa qawlu akwa ya wure nana wa yushiruna ala anfusihim law kana bihim khasasa alaye kuma fen wure fo min yere fana fasamanta ka bokatime ka fen nafagati min kadiye waye jumaye wa yushiruna ala anfusihim law kana bihim khasasa mogo dobe ala ka jonyuma dobe nafolo min yere yere makobe min na yere de haju balare adarrabu lade ubode tiga o yere la kadi mo werema kam mo were sugantiya a yere ka ubu kan nafolo tige kabu yere ka haju la kadi mo werema kam mo were sugantiya u yere ka madinan kaw ka jogo tunyande muhajira mununye hijira ke kata madina nin jogo de tumbe madinan kaw bolo uye muhajirna sugantiya u yere ka de ko kan na folo tige u yere la kadi muhajirna uma ala yutam balmo namba fu ko sunna namba fu ko ciden ka tabulo namba fu ko salafiya an kan nunu la daga de jogo nyuma salafiya inte manhaju ye tinyaye manhaju an kan manhaju ni salafu ka tabulo me abe salafu kan manhaji in kono de o ka tasira kono de ni jogo nyuma yere de ba kono fo an ku ka jogo nunu fana de ta kan ne mina ka ken ne mina bagay ki yere mina kabo korofuriya ki ne mina kabo ne mi yawla ki yere mina kabo galontige wula ka bara nyuma chaya ka dusukun kalashi kana ke yere jira bagay yebe yere be min fe ika ode nafagati me sisa karamo chaman be aleta akana ale mai rodoro me ate bo ale bolo karamo yere chaman fule abe kelen kele fule ki dambe kata sunna ni salafiya ma kana nafulo damade ko karasa ni million kele mina ika tila ube ni million kele mina ni karasa ma bo kalama bado a shen kormo gotayi salafiya odiya salafu ka tabolo tunze nunu fo an ku ka jogo nunu bede tafana ku ka jogo nyuma wala ninye ala ya fo aya kono man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikatu wal kitabi wan nabiyina wa tal mala la hubbihi ayenna folo dinna folo kanu in kama ya takadimu goma jawili qurba ayadi jomma bal masru jawili qurba ayenna folo di bari masruma wa hum qarabatu rajuli wa hum awla man ata min sadaqati ni nyede hadam made yika bali masru mo min ni ka sadaqati ni kanyuma yakani kaka katime jinya mo be ka yika bali masru de folo wulude ni kanyuma yakaka folo ayenna folo takada bali masruma doni ko bali masru ko te fula ifa famfela kata immo kenanina o be bali masru ye iba famfela kati immo kenanina ko bali masru ye ninde ikan nyuma ke nununde uka surula kata chogo min nyuma ya kata o chogo de la wodi ato anana ciden ka hadisa sabatilenna ako sadaqatu alal masakini sadaqatu ciden ko ni sadaqati bo kadim misigine ma fantawma bali masurunya tini mununce sadaqati kelem baraji de biye sadaqati ndoronde baraji biye ako wala jawir rahimi isinatayini sadaqatu wasilatu me ciden ko bali masrun ni ye nyuma yakko ye bali masrun iye saragati takado de ma ciden ko sarafula de biye wala saragati boy sarabiye sinji tugo fana sarabiye ye nyuma nyinke bali masrun ye sinji tugo nace saragati baraji biye sunu cigi baraji biye fahum awlan nas bika bi birrika wa itaika awa ibali masrun de kakaniye ulude kakanika nyuma yani ولود كاكاني كسوني وغير أمر الله تعالى بالإحسان إليهم في غير موضع من كتابه العزيز على ينعمر يليك مغو أي نعمر يكيكا نمان كي بل مسروية آية چاما قرآن كنو قرآن آية چاما على يحدا مدين نعمر يكيكا نمان كي بل مسروية وچيدم فانا تمام يتنبه كما نمان يكاتي أكو الأغربون فالأغرب ako mogo ka surima kata chogomi nyuma ya kata o chogo kelendela me ebali masuru be abukum ku nendo ni mogo wulila jinya mogo to karasa kanyi karasa fonansire
ika balima suru ba komi kun nen kunu fantanya ni segembolo nyuma ya to yede nyuma ya to ka jede yoye ube iba suru nyuma ya to nyini bala joyoro nyini bala ube jia antene jia nafa do simba o do simba ko ni be nyuma ya ka damina ire ka balima suru la folo al aqrabu fal aqrabu nyuma ya kata o chokodela balima suru ala ya hada mu dembila katuma ika nyuma ku yakurna aya chamana o kofe ko waliyatama ani kan nyuma yake ala timu fanaye ala yatime yede munu demiseni mi fa fatura ama balguya ala yatime yen nununde me ba fatulu tika ala yatime de ni fa fatura uben na fulo bo kadi nunun fanama kasuru na fulo en kaduye wal masakina ani miskine fantaw وبين فلو دي كاري فانتهم الذين لا يجدون ما يكفيهم من قوتهم وكسوتهم فانتهم جماعه مغمون فينتو بولو ممبو كبالوبو وكبالو دافالنتو بولو وكافيري بو دافالنتو بولو فينتو بولو ممبو ولابو وكافيرابو سرويه نون دي يمسكينويه وابن السبيل اني شراديو وبين نفلو تا نفلو كانوا كما وكان نفلو كادو يده ميوباتا كادي شراديو فنما siradenw o bɛ se ka kɛ mɔgɔ min b'a fɛ ka taa dugu la taama la a bɛ dugu taama la ka sure fanaw dɛsɛra o bɛ kasara y'a sɔrɔ sure fanaw tiɲɛna e bɛ se ka ɲuman k'a ye hakɛ min b'a lase a ka dugu ma o ta ka d'a ma ayiwa dunan bɛ don nin fana la dunan minnu jiginn'i kan ciden ko mɔgɔ min limana ni ala ni dɔ laban a ko i ka dunan bonya dunan minnu bɛ jigi k'o fana bɛ don nin na ani taama denw bɛ don nin na o ye boli sabili wasailina ani delilikɛlaw u bɛ nafolo ta nafolo min ka d'u ye u b'a ta k'a di delilikɛlaw na mɔgɔ minnu bɛ t'u deli u b'o ka nafolo ta k'a di delilikɛlaw fana ma u bɛ delilikɛlaw sɔn ciden ko laysa almiskinu bihaja tawaf alladhi tarudduhu tamratan aw tamratan aw luqmatun aw luqmatani ولكن المسكين الذي لا يجد قنا يغنيه ولا يفتن له فيتصدق عليه متيدن كون نانكو فانتا كو منو بي يالا لا مسيرون فيونا تمرو كلا ناسغي لوغما كلا ناسغي لوغما فلا ناساني دوغمن كلينا دامناتا درمي فلانيا دامناتا تيدن كون نونون تي فانتانيل اكو فانتا حقيقه يده مغمي شيتاي فانتاندو bon mo ate mo deli fana mo shi hakili tala fana nu beta fenta kadama nunun tigla mo de fanta haqiqa ni mo min ba fe kanyuma yake fanta unye ni fanta sugu de nyini mi december la de haju bala darura bala mi ateshe ka dabu akoro ka mo deli awa ba yire mina chogo mi yire mo ta do ko fanta no mo te hakili te jigala fana kon ni nye fanta dan kata do dama mo hakili te jiga ka ko be fendama ninde to ko fanta tumame an awa ambe yoro jumanna anko wal masakin wa ibn sabil wasailina ani dalil kara be wulu fana so wa fi riqab ani jon minane jon ube jon fana kan na folta ka do jon fana la wa fi riqab har jaka don yoro fi riqabi bala o fi riqabi be mana damadota amana furo jom marallendo ba matigi boro silamiya sariya jonyo an kan bode made jom marallendo aba kan matigi bolo abeta jon sa kan na furo la ka jon ka horonya o fi riqabi bu kan na furo do jon fanala a fulanna ube jom marallendo abe matigi bolo matigi ko mata ni wori hakke nyini ni nana na nabi kan horonya jom maralen atara nin na politigima awa konne matigi ni wori hakke bilin kade kon ka nyine kana ko ben kan horonya ubu kan na folota ka do jom maralen beta kan horonya chugum jakka do baraji nyini na baraji nyini saragati do ubata ka di jom ma beta kan horonya o firi khabide ni o firi khabide do fana ni silama munu silama kinya fola munu ani silama jahadu kala munu ni kafiru yumina ube kasola kafiru folo kafiru ko antu bila koy fama tonyali kelaw ye silamiya cinya fola munu mina ume fama tonyali kelaw ni kafiru ye
silama munu muna jihadu la ko antu bila ni wori masara nunu fana yo fi riqabi de ubu ka wori do nunu fana dafe pour ko kam foro horiya kabo kafiru bolo obe ko kam foriya kabo masake tonyale kala ka kasoma ni fana fi riqabi wa khama salata uma to nunu na de nyuma ya la de na folo nyuma ya uma to la de wa khama salata uye farla salli duru fana nati atola farla salli duru wakati be korosi a jose be korosi a wajibu be korosi a mustahabu be korosi alanya siranya min kanka kusoro salli kono be korosi jama salli be korosi wa khama sala uye salli fana nati farla salli fana nata tola wa ata jakata uye jaka fana bo antum be folo munona misigina uni fanta uni few ulu ye baraji nyini tade ni nyede farda jaka ube farda jaka fana bo ni jaka min fule ni nyabe chogo ya fulata ni seneyali ku ni seneya kabo junubuni ala sosoma ubu kan na fulo fana seneya ku ka farda jaka bo wal mufuna bi ahadihim ija ahadu ulude fana nu lahiru tawba bu asrafi nu lahiru munun tawba bu asrafi mbalimon salafu salih ka gelede nan ko salafu katabolo te ko ewa ni uye ukagida nunu nyu katabolo me jogo amba fe kanyina jogo famfela de la ni mbe sisa abadambi kata sunnama abadambi kata salafi ma ko nani ye lahiru tababu asrafi illa marham rabbi nu yu kan na folo tamba dima ni ndoina ayi abayi renyino ko lahiru kaunte bo asrafi nu yu ni ife misirate bo asrafi donc nyumankela nyumanye munye wal mufuna bi ahadihim jahadu unu ulu ye wallahi ta ubillahi dum wasraf kire sallallahu alaihi wasallam iyaro ko ayatul munafiq salas ija hadasa kajaba wa ija wada akhlafa wa ija utumina qana ki don ko munafiqi yatta man sen nifaq wala mi sabade amaliya akwata man ce sabade ni munafiqi baroka bengalontige na yi lahiru ta ifi ba fonko nyogonya ni dara labi jamfa min nunun to chogola de nunun be lahiru sirili fe lahiru ubu dafa nu ye lahiru min to ubu dafa nu ye komi sirani nyogonche uba bo asirafe nu ye lahiru ma ta fonko nyogonya nu daru lauti jamfa I daru la kuma de lawa kuma kande ka gundo de do fu yauta borto yen na folo de kalfula uti jamfa danna yala wasabirina fil basai ulude do ube sabali kele wakati la nu be jihadula ube sabali kele wakati la wadarai wasabirina fil basai ube sabari fantanya wakati la ni fantanya bula ube sabari fantanya koro komi chamambe chokomi fantan ko fantanya mimbe alela ko lette sigala bato ko fantambe sigala bato wa na politiko fana ko kule okipelendo jomba boto sisa wasabirina fil basai ulude do ni fantanya bola ube sabali ka fantanya koro awo fantanya intato fana ko nube alaka bato toy ube ala bato choko nyuma no ka fantanya ka ube sabali ka fantanya koro wadarai ni banaw bola ube sabali banaw fana koro wahina albasi kele yoro fana la jahadu yoro fana la ube sabali ulaika alladhina sadaqu nimman kutum munun fule ka fawuye ala ko nimman kutum nunun sabatira mugo mola nunun tigila mo nin nunun ko awnye mu'minun ye ulaika alladhina sadaqu nunun de tinyafo ukallimun yala ni nimman kutu sabatira mugo mola ni ale ko alaye mu'miniye nunun de ye tinyafo ukallimun yala tinyala nunun de mu'minun ye wa ulaika humul muttaquna nunun de besiralani ni mankutu sabatira mugo munuma nunun de ye tinya tigu ye kam mu'mini yala nunun de kam mu'mini ye tinya ye nunun de be sira alanye alayu nyamara ni minyo yake alayu fatanya ka bomi na kutoy me sunu tile dabara intere sunu tile be dabara la ni mankutu sabatilen tila ebe fengo fenfo ikalli man yala ebe fengo fenfo ko be sira alanye ngalon tige
munu nye cinya tigu yelli man yalla nim mankutu be mo minna munu be sira alanya nim mankutu sabatira mo munuma men nim mankutu nunuma sabate ela ibe dabarala ibe kuma la ibe mankala ibe limana wole kata yerema ibe alanya siranya wole kata yerema cinya tala mu'minu cinya tigu yen nununde alanya sina baga haguyen haqiqa yen nununde ala kan nim mankutu nunu sabatana يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ألم مسمين كورتالين أبي مؤمن وله ko ayettilenya wajibiyanka tajuru salani qisasula tilenya ala yo wajibiyanka tajuru salala ya ayyuhallazina amanu alakum mu'minun kutiba alaykumul qisasu fil qatl ne ya wajibiya ko akatile mogo fagala ni mogoye mogo faga ashera sariyama shere usabatiraka fagali sabatiraka aya yiretugu akatigi faga akatile akatigi fagade ni ala yo bila u ka dina la no yo ka nyo o ke u ka fardai al hur bil hur ni horo ye mo faga ni horo aya nyogona horo faga aye horo yin faga aw harina ya soro horo nonun te valeri la de ni nyo horo mi nyo horo na politiki se tigi fonnan siri doni ke bagado a hakili kanyi mo nyumande do atara horon do faga horo min ka hakri tale bo fantan kulen do haraka balo tabulo ambe na folotigi hakili may fagade al hurru bil hurr ni horo ni horo faga ambi faga wal abudun bil abudi ni joni nyona jon faga ambe jon faga ni horo faga amba faga dona ni joni horo faga do ambe jon faga kuma tola na ya suru ni joni jon faga amba faga na ye horo nde faga na be toy ni joni horo faga amba faga ni horo ni jon faga do horo imbe faga wa so soli benni na doni ke bawo bolo doni ke bawo do ko jon marale o yenna folo de ni horo nyo faga abe komi ni mo ka fali faga aba ka fali baleri fo ye ni ba sara chogomi ko jon yenna folo de ni mo fana ka jon faga aka jon baleri hatte minya bore fo ibode sara mi ante horo yin faga doni ke bawo do ben ninka doni ke bawo do ko ay ni horo nye jon faga mbi faga ukaddelay jumay suratul maida ka aya wa katabuna alayhim anna an-nafsa bin-nafs ninni jon ninde tala anna nafsan bin-nafs ala ko da le ya bila anka ninni nin faga dura ya faga mo munun tara nin nofe utara ko jon naye horo naye jon faga ambe horo yin faga anna nafsan bin-nafs ani ciden ko la yahillu dam imuri al-muslim illa bi ihdi salas an-nafs bin-nafs ata hadisa kuna an-nafs bin-nafs wa tariku lid-din al-mufariq li-jamaa wa shaykhu jani la nyini yemunye ciden ka fanaka hadisa la ko nafsun bin-nafs akwa te daga ka silama jolibo ni silamiya sariya ka hakke dote silamiya ka ate daga silama joli ka bo ni ko saba dola kelente o ko saba akon ninni
ni donc wala bunu semi rahimahullah nin kuma fulala yemmin kenaya ni horo nye jon fagambi faga nafsan bi nafs obe aya kuno abe hadisa kuno hadisa min bena ko wala yaqtul hurr bil abudi hadisun daif hadisa min nana ko ante horon faga na ye jon faga hadisa Allah fulendo wala akenera ubolo adonna ubolo kuma sahalewna qur'ana aya la ciden karsa sahalewna ni horo ye jon faga ni silamiya sariya be faga wal unsa bil unsa ni muso ye muso faga fagali sabatiraka aye muso yin faga ambe muso faga na ye muso faga ambe ce fana faga na ye muso faga yala ambe muso faga na ye ce faga amba faga anna nafsan bin nafsi ni muso ye muso faga ambi faga ni ce ye muso faga ambi faga ni muso ye ce faga ambi faga faman ufiya lahu min aghihi shay'un o ala ko sisa fagalin nunu qisasun nununa kiri tigan yoron la tajuru sara yoron la ni mogo min nya fara abalima bolo fendola aya fara boro fagalila kata ni songoma fa itibau bil ma'ruf ni ya fara ni bolo fagalila iko akan ni songoi ewa ika ako sara ewa ni songoi nyini ni afa anyini ni silamiya sariya nyuma yaye kana foide ne ya fara ka fagalila men ni songoi ite wuli nola iba dide ai akani ni herai ni ya fara la fagalila ko akan ni songoi suro insara akani ni songoi yirela ni herade wa da'u ilayhi bi ihsani emin fana itun kanka fagade akonya farima fagalila men ni songodi e fana ka kan ni songodi ka dama ni nyuma yaye e fana kana ke e ko ni no progota fagalila wa ko ni songo ko folla garate ne ifana kano kede na ya farima fagalila na ko ken ni songo mi ikan ni songo mi sara e fana ko dama ni nyuma yaye aw mbalma aradu fuleya khawarijun ani muwatajino kwa uluko kabaira jugu khawariju ko kabaira jumnu tugibe kafiri khawariju bolo ni yitu kam mo fa ye kafiri de bora silamiya kono ni sara ibe dume jannaba kono itebo khawariju bolo muwatajilaw uluko ni mo ye kabaira junubu ke ire tugu kam mo fa ko ite kafiri yede ko fi manjilati bayna manjilatayn ko ibe kafiriya ni mu'mina ni nyogonce muwatajilaw ka kiri de fulene jinyala kabaira junubu tigi ko ya anti konte mu'minula anti konte kafirula ko ibe kafiriya ni mu'miniya ni nyogonce ko mel lagara muwatajilaw ka kirila lagara kabaira junubu tigi o ka kirila lagara ini khawariju bebe la nyine kelena o bebe haklina kelena ola muwatajilaw ko ni mo sara kabaira junubu ka ko yibe do jahannaba kono ko itebo khawariju fana lagara kirila ko kabaira junubu tigi ko na donna jahannaba kono tebo muwatajilaw fana ko kabaira junubu tigi ko na asara ko na donna jahannaba ko tebo ufola be lagara kirila kabaira junubu tigi u be kelenya ola me u bora nyu onkoro jinya kirude jinya kiru la khawariju ko ye kabaira junubu ye kafiri de kabaira junubu tigi muwatajilaw ko be kafirani limana ni nyogonce menni aya ye araduku ka mogo fagala fule min yi togo ka ika mogo faga esika ala ya bo islama e mu'mini ka balima yala aya indamina na ko ya ayyuhal ladina amanu qisasu bilalaw kan mogo yika mogo faga ni ce ewa ni ewa e horo jonni joa ko faga aya laba ko ni ya fara ni mogo min ya fara balima la bolo fagalila mana mogo fagala ala ma bo e mu'mini balima yala mogo faga e kabaira junubu yede mi ate mogo labbo silamiya kono atigi e kabaira junubu tigi de silama de do amba konte silama de silama junubu tigi de do amba fo mu'mini ak mogo min ka mu'mini an nakasiden do mu'minu fasiqu bi imanihi ube mu'minu fasiqu bi kabiratihi
nin tigi ye o de an b'a fɔ mumini do min a ka muminiya nagasilen do n'a ka fasikiya min b'a bolo ou bien mumini do fasiki do n'a ka kabaira junubu ye ahli sunna jama ka aqida ye nin de k'i tugu ka mɔgɔ faga k'i labɔ silamɛya kɔnɔ i ye kabaira junubu tigi de ni tubira alhamdulillah junubu ya fariye ni ma tubi ni saraka tahta mashiatillah yawmal qiyamah do ibe ala ka jem koroye ni ala ya farima alhamdulillah ni ala ma ya fima iye mugo faga minke ika mugo faga hakke janga kata ibe ta ke jahannaba kono na janga kata hakke janna ka boyra ibe bo kata janna sunna mo ka gida ifle ninde donc ni aradun ni aya aye araduke khawarijuka karaduke mu'tazilauka mugo fagala min beke kafiriye ni mugo min ko foite mugo fagala ki tugun ka silama fa ki tugu ka mu'mini faga foitala ni ya la daga ibe kafiriya parce que eye fel la daga femme haramu yalendo biddi femme haramu yalendo fi dini bidarura eye fendo la daga mi haramu yalendo dina la ni bebado wala ni ko mo faga daga lendo ibe kafire wala mais nabi bolo mo faga ya haramu ye mais yi tugo ka mo faga ye kabaira jutige mais ma bo silam ya kono jalika taghfifu min rabbikum awa min fulen ni nyen no yade kabo atigala fe kana awma wa rahmatu anin nema faman atada bada jalika mais ni mogo min ya dara ni songo minaden kofe mogo ye e ka mogo faga u ya la sheikh silamiya kirima i ko nya farama faga de la akana faga ni akan ni songo sara ni felen kofe e bolo ko ni songo ka sara o kofe e sagira kata atigi faga ala ko ni mogo min ya dara ni e wa ya fa kofe faga lila kan ni songo mina o kofe ni ya tigi faga falahu ajabu alim ala ko yomar kamadu la jababe min bi ladimi e ko ya fara fagalila akan ni songo sara o ko fi estara ya da tuguni ka sage ka faga oka la jaba be e la gara min bi ladimi donc mo ko faga min fana fulene yahudiya ka kirila fagali doron de be wuluta la ya fate yahudiya ka sariyala ni mo ye mo faga aba faga de ya fate nasara ka sariyala ni mo ye mo faga abe ya fama de fakalite an ka silama sariya ye saba in bɛ dama ni mɔgɔ y'i ka mɔgɔ faga ko saba o dagari ye a fɔlɔ ye mun ye a dagara i ka a ye n ka mɔgɔ faga ne y'a fara ma fɔ a y'a to ye fula nin dagariye asabana a dagariye i ka yafa ma fagali la mais i ka nisɔngɔ min a la ne yafara ma tɛ faga mais fu fana tɛ dɛ a ka nisɔngɔ sara a ye n ka mɔgɔ min faga a ka nisɔngɔ sara nin saba bɛɛ dagara silama ye anw ka sariya ye nɛɛma de anw ka sariya ye nɔgɔya de nin saba bɛɛ bɛ silamɛya sariya kɔnɔ ayiwa mɔgɔ filɛ n'a ye mɔgɔ faga aw ka mɔgɔ faga kabila dɔ jama de don ni mɔgɔw ye a ka mɔgɔ faga u y'a lase silamɛya sariya ma min fagara aw minnu y'a ka tiɲɛtabagaw ye n'a ka joli dunkɛw ye aw ye ni mɔgɔ kelen ko ɲafara yafa in bɛ bɔla tɔ bɛɛ kan o tigi tɛ faga tuguni misali la aw mɔgɔ ta a cɛ ta baligu ta mɔgɔ dɔ y'a fa faga a bɛɛ ye a tigi lase sariya ma ko silamɛya sariya ka juje ka faga mais aw mɔgɔ tanw na kelen bɛ a ko tiɲɛ la fagali ko kɔni ne yafara fagali ko la kana faga ayiwa ale ka yafa in de bɛ appliquer bɛɛ kan nin tɛ faga tuguni dɛ fagali in kɔni bɛ bɔ a kan ni a bɛ nisɔngɔ de ɲini sa nisɔngɔ bɛ ɲini mais fagali in kɔni bɛ bɔ a kan ayiwa a b'o cogo kelen de la a yi maw b'a kan ni jama farala ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ kelen faga an bɛ jama in bɛɛ faga aw mɔgɔ ta n'a jɛra mɔgɔ kelen de la a y'a faga n'a sabatira k'u y'a lase silamɛya sariya ma an b'aw mɔgɔ tan bɛɛ faga mɔgɔ kelen fagali kama donc inchallah wagati sera yan an bɛ se ka aya in ma dafa
ولكم في القصاص وما كلام ينبكركم وقت سرا ولكم في القصاص حياة يا أولو الألباب أيوة على كو تاجر سرا أكون ينما يا باوية تاجر سلا حكي مو لعلكم تتقون نا ينين قصاص تاجر سرا فنكو بك donc hayatu de be qisasula mais ala ko hakili mawde de ima jinya dunke munu ni hakili tula jinya nyana maya balo chogo hakili bula mais dina famu hakili te munu na ko ni mogo ye mogo faga ko an kana ni fana faga mogo faga ta kana ke fulay mais ala ko ni mogo ye mogo faga na ya faga nyana maya be o yere de ya dugu koloka chogodi parce que ni asariya be jamana kono adonendo asikate mogo sila ko ni ye karasa faga duru ye mogo faga duru be faga de o tigi be mogo faga na ale ma mogo faga ale fana be faga wa ale nyana mayara min ma faga nyana mayara hayatu ya ulul albab na donna sariya la ko ni ye mogo faga duru be faga de ite mogo faga nyana maya nana kele afulana ni mogo ye mogo faga anya ale minanya salima sariya kiri buaka anya ale faga ale minye mogo faga nanya ale faga ale be mogo wore faga tuguni nyana maya kera ale te mogo wore faga parce que ale faga rakabaw ale te mogo wore faga tuguni awa afagara min nyana o te mogo faga tuguni koy ni nye mogo faga anye kiri buaka be nyana jama jole marafa ewa kera ka tire ube jama jole bamuru kera ka ninkantige ka ewa surugu ka ni nimbo ka kenyo na fokata suma an nimbora be nyana a ninkera min nyana fokata lesa te mo fa nyana maya nyana ube nyana maya munya nyana maya nyana donc qisasu bole wodi yato anana hadisa kun la haddu tuqamu fil ardi khairul lahum min antum taru 40 sabaha kiden ko haddu kele akabo dugu koloka ko o kanyo da kadi dugu kolo dunko makateme sanji ka suru ko tilebinani haddu kele kabo dugu koloka o da kadi dugu kolo dunko wala o hera be dugu kolo dunko ka kateme sanji ka suran ka tilebinani alaka hakiman da man balimo donc wakati sera yambe dersu joya subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ciden ko mogo min be dumuni ke sanu minanna wari je mina ibe dumuni ka kono be miya kono ko nunun tigla mo ba ke ka jahannaba ta suma de sama ka do kono awa nim fana yode cinya dogola abe nafa soro cinya dogoli la ba ke ka jahannaba ta suma de ewa sama ka do kono hadisa do nana ciden ko salasatu ako mogo sababe la yukallimuhumullah يوم القيامة دو على كما وفني نعمة كما ولا ينظر إليهم على تلجلك كتوما نعمة لجليه ولا يجاكيهم على توتنو ولا هم أجابوا عليهم لا جابوا يمومبو لدومي أشيخ جاني مغم من فرلا نا يجنيك تشكربا جنيك لا وملك كجاب أني مرالك لا قالون تجلا وآيل المستكبر أني فانتاني ربنا بغا nunu fana fora hadisa wure kono bon kasiri ya nati munna pour kan ninu fana tawsiri ye ka fo min fule ni nyani ala ko la jaba ala to kuma nyogonya nunu ala to kuma nyogonya yo mali khiyama do ala to e wa utanu la jaba buye la jaba minna dimina wala mogo minye nya dogo bagiru yakama doro mais e ma tinya dogo ko parce que ninye tinya bangen na folo do be mankala e ma tinya dogo ko parce que nyinye tinya dogo mbe na folo do soro ma tinya dogo no ye eta e kasara o ye antemina aya minna derisu temene danga be eka ala bi ge ka bo kan ne mala dangali kala be bi danga ni fulana ni mo minye tinya dogo jinya na fa dore kama ni nye tinya bange ni na folo mbe mankala
o ni nye tinya dogombe ni nafolo soro ni nye tinya dogombe daraja soro ni nye tinya dogombe tonka palasila men ni nya bange nunu bebe mankenna e fana ye tinya dogoni ninde ni la jabaw be edeka kibariyala ni la jabaw be edeka kibariyala donc ala kan kisala kan tanga ala ya be sarafo qur'ana kono bon ni mogo mi ma fura be fara ɲɔgɔn kan fura faralen de fura ka fara ɲɔgɔn kan ya tiɲa dogora a dogora nafa kama fana a dogora nafa kama mais hadamaden bin fana e be tiɲa fɔ dɛ mais e fana ye tiɲa in fɔ yɔrɔ min i y'a fɔ ni diɲɛ antenne diɲɛ nafa de ni o diɲɛ antenne ni o diɲɛ nafa tɛ n tɛ tiɲa in fɔ o fana be bunu semino fana ko sara kɛra yɔrɔ juma kuranna kɔnɔ ko nin bɛ sara bɛ kuranna kɔnɔ a ko tigi fana sara fɔra kuranna kɔnɔ من كان يريد الحياة الدنيا وجينتها نوفي إليهم آمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار